Ambalma Sherifla TV la jabo ambo fu islamia ka fo le no yala ka kishina ka hinna ka barka amballa taala deli ala ko ke ka anni aw bela jelena bo aw bismillah ko jem ka mandi hukumu kon nala no e dine baro mi jem ka ina be wuli ka se ankara mo mahani ka ankara mo bismillah wala saka baro ken ni uye dine kuna fununa ambe ala taala deli kalo bami ni ambe akon nala ala ka timeira na anyi minke kam na damne fu wana sibima ala ka bela jelimi anyi do mun kera akon nala ala ka do nunu bela jelin jabi akunce kun chugo nyuma ala ka onoya ani ambadin islamo bela jelin anga bidine baro hukumu kon nala ani ankara mo ani makay be ñofe no al imam ali tisuge dine lasili kelado dine karamodo ay kalancha manke fo master niveau be abulo anna dilaka jam ko manke kenen ko nala dunante kenen ko nala anna le be na je ka bi dine baro ke ñofe yani anga do baro ko na mi an karamo bismillah imam ali assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah sheikh basti alhamdulillah salkan awradum da ko nya fla fuli kan fla bawi alhamdulillah rabbil alamin allahumma salli ala sayidina muhammad wa ala ali sayidina muhammad sallim shirfla ni teleso barka mai mimbe islamiya ka akuna foni ka islamiyu ko hakili lafiya ko to ka sigiyoro la dine baro la nyanama ya tablo nyuma la ambe afrika jama bele jilifu ambe anyeso anyema ya sofu foka sati nyema bayre mano ambe ka nyema Sayyid Sharif Usman Madani Haidara anaka dimba ya bele jili ambi fori la se flelikala bele jilima ambi kalo bami kono no ye hine kalo ye barka kalo yafa kalo ambi ala deli adabora mi kama ka adamaden dilan ka adamaden ya dilan ka nyanama ya dilan fo anga kunanja bada soro ala ka alla nyino sabati ambele jili ya rabbal alamin ami segin ka ifo anga wele jabilla sungolo ko kacha tafsiru bisina la kala no bisina na onata bele jilina anga wele sirima ibola ka anga wele jabini bunya odiyara ni anyere bi ifo ki wala nyimano imam ali sungolo ye kalobade anga walanda temeno na anda sirama angongo sungolo konnala ala e ka fara bonya min ni ala wodi sungolo ma ko baw no événement chaman kera islamia événement baw chaman kera ka be sungolo ma akaka no watu sira ka islamo hakli ji ko dombaw ko na fo qur'ane ala nyini an fetumna o domba no ndo e badri kele anga karamo ya fa ko badri kele ko kera ka be sungolo kletan ani wolonvla do ndo de ma am fe kam mo hakiji da kunya da badri yere mune do wa kera chudi ya nana chudi ya kunjara chudi ma sha Allah na'am alhamdulillah rabbil alamin ambi singa ifo ka anga flelika jama bela jilifo na'am kan ngali na famu bay alaka mbi kalo min kono na ba fe ka tonombo ambi sun ambi nafila usili ambi sarakatu bo ni be adodi nga ka halisan ka nafa ka chama faraka komi islamiya soro islamiya ye sankorta mi soro aye bonye mi soro ka bin kun foka na se bima ka o walanda o kulul lamen ka hakili jigola o be ke ambulo nafo ewa yiri wallahi min bato halisa anga islamiya ambe mina ambi an nafadon ambi amine ni baye anti tlonkala naam o bonye bado de badri naam badri islamiya ka kele foloy kele folo mi ni akera limaniya ka jamakulu fitini nyonche an kafiriu ka jamakulu bani nyonche ala kira naka jamakulu fitini naam ani kureshu ni mushriku to ka jamakulu bani nyonche kele do kele mi na ye asabati dugukolo sanfɛ ka fɔ ni an b'a fɛ ka sebaya sɔrɔ ko sebaya lakika ko ya Allah subhanahu wa ta'ala de taye ni dara lakika ko bɛɛ lajɛlen sira ala a bɛ sebaya di ma badru yɔrɔ dɔ de tɔgɔ do yɔrɔ min bɛ Maka ni Madina cɛ a dara ala ka da kan kɛlɛ in kɛra o yɔrɔ in na sababu jumɛn de bɛ badru kɛlɛ la al-islamiya la ala ye ala kira yamari aka ci lase daminina makankaw a gana umma a gɛlɛyara umma o ye degun ni tɔɔrɔ bɛɛ ta ka ala kira sɛgɛrɛ ka silamɛw sɛgɛrɛ
fo ala nana yamaruya di alakira ma ko ka hijira kɛ a ye hijira fɔlɔ kɛ ka taa habasha farafina yan o fana ye farafinw ka kunnawoloba ye ka jira k'a fɔ silamɛya in ni jigi tun b'a la kabini kunu o jigi dɔ ye farafinw ye farafina ka da kan an ni kun saniyalen don dunanya bi an fɛ an bi sunkalo fana kɔnɔ an bi ala ka dunanya de la o kuma na farafinw ye ala ka mamutu dɔ lawaleyabagaw ye dugukolo sanfɛ fo ka taa se hijira min ni ala ye o kɛ hijira ba ye ko silamɛw bɛɛ ka bɔ an ka makan bila an ka taa sigi Madina Madina sigi o senfɛ de sa kafiru y'a essayer ka silamɛw ka nafolo bɛɛ lajɛlen darani o la komi o ma se ka alakira faga o ka laɲini ka alakira faga silamɛya ka dabila o ka bolo kana na bɔ u bolo o bɛ jogo min na o ka to o kɔnɔ o bɛ nɔgɔliya min na o ka to o kɔnɔ ala dun nana ka na adamadenya saniya ka nikun saniya k'a fɔ aw bɛ ka fɛn min bɔ to aw kɛlen bɛ k'o labɛn aw yɛrɛ bolo aw ko o de ka bon nka aw ka bon ni o fɛn in ye aw kana aw yɛrɛ jasi silamɛya nana de ka na aw kɔrɔta ka na aw ka valeur de jira u la nga o ma o faamuya o ye silamɛw gɛn ka alakira gɛn alakira o ma se k'a faga ala ye yamaruya d'a ma a ka yɛlɛma Madina kuma kuntala surunyana o ye silamɛw ka nafolo caman de bɔsi o kuma ni aw sera ka kisi ka taa an bolo aw ka nafolo kɔni o bɛ yan se dun tɛ aw ye aw bɛ aw ni makarana donc aw bɛ jɛn aw ka nafolo ko a bɛ taa o kɛla o nafolo min fara ɲɔgɔn kan o bɛ jago de kɛ ni a ye Abu Sufyan ale tun ye ɲɛmaaba ye Kureshi la Maka ye don dɔ de kɛra o bɛ ka bɔ jago de la ni nafolo ninnu ye o taara jago caman kɛ o ye fɛn caman ye falen o ye nafolo caman sɔrɔ bénéfice caman o bɛ ka segin ni a ye ni nafolo ninnu ni an bɛ se ka a faamuya bi an ka diɲɛ kura cogoya la budget dɔ de don silamɛw de kun ta don o bɛ na a essayer k'u yɛrɛ de ka armement giriya n'a ye o la silamɛya tɛ se ka kɔrɔta bilen ala kɛra sɔmina danger de la yan anw de ka nafolo don mais aw bɛ tila ka taa nafolo ninnu bugun ka tila ka kɛlɛkɛminɛnw ka aw yɛrɛ labɛn ka na anw tɔ sila tunu ala ye yamaruya d'a ma nafolo ye e de ta ye ni se kɛra la tɛ i ka nafolo minɛ n'i se sɔrɔ ni dɔ binni k'i ka bolofɛn minɛ ni e ye se sɔrɔ a ma fɔ k'i ka taa faga a ma fɔ k'i ka taa bɛn kan k'a jogin mais a y'i ta min minɛ taa o lasegin e de ta don silamɛw labɛn kun o de filɛ nin ye alakira y'a labɛn a sɔminɛ a ye kibaruya jɔnjɔnw sɔrɔ k'a fɔ ko Kureshiw Abu Sufyan bu u ɲɛma o bɛ ka na ni u ka nafolo ye u kɛlen k'an ka nafolo minnu fara ɲɔgɔn kan o kuma na an ka taa an ka nafolo minɛ wulikajɔ kun ye nin ye kɛlɛ bɔra a la cogo di kɛlɛ bɔra a la kɛlɛ kun ma sigi ni kɛlɛ ye alakira yɛrɛ kun ma sigi ni kɛlɛ ye ka d'a kan nafolo ye kun bɛ ka na ni nafolo ye o jama kun ma ca nka alakira ye silamɛ kɛlɛ bolo fara ɲɔgɔn kan Baduru kɛlɛdenw hakɛ dɔnnen don 313 ko an ka taa an ka nafolo lasegin nka ci lasera minnu bɛ ka na ni nafolo ye don bɔ kɛra kalama ci lasera o ma o ye sira yɛlɛma k'a fɔ a ye kɛlɛbolo labɛn ka na k'a fɔ Muhamadu a n'a ka mɔgɔw bɛ ka na an ka nafolo nɔfɛ donc kɛlɛ sɔrɔ kun filɛ nin ye silamɛw kun caman ma sigi ni kɛlɛ ye olu kun nisɔndiyalen don an bɛ taa an ka nafolo minɛ an bɛ segin a daminɛ wagati gɛlɛyara ɲɔgɔn sama-samaw caman sɔrɔla ko ninnu kɔnɔ sani kɛlɛ yɛrɛ ka daminɛ dɔw y'a jira k'a fɔ silamɛ mushriku Kureshiw u ka farin an b'u dɔn kabini jahiliya la maa ma se u la nka cɛbaw sɔrɔla minnu joli minna ala dɔnna ala kanu na alakira kanu na ka silamɛya in kuma bɔ ka alakira kuma bɔ olu sabatira ka jɔ ka kuma fɔ min ye silamɛ tɔw dusukun lami fo o ɲɔgɔnna de ka sɔrɔ kɛlɛbolo la fo o ɲɔgɔnna de ka caya armée kɔnɔ jamana min n'a b'a fɛ ka aw yɛrɛ ta ka juguw kɛlɛ fo maaw de ka sɔrɔ min joli minen don min niku minen don ala kanu na ani diinɛ kanu na ani a bɛ ka faso
min kuma bɔ ka faso min tanga o faso in kanu a tɛ foyi fisaya ni o ye nafolo tɛ se k'a san jɔyɔrɔ tɛ se k'a san ni o cayara walima ni armée bɛɛ kɛra o ye siga t'a la yɛrɛ ta lakika an b'o sɔrɔ. waati ni a cogoya kama kɛlɛ kɛra cogo di ani kɛlɛ kun kɛra cogo di. alhamdulillah baduru kɛlɛ a daminɛna ni cɛbɔ de ye cɛbɔ min ni kafiru minnu dalen bɛ u yɛrɛ la k'olu ye ɲɛmaabaw ye olu cɛbɔ damadɔ ka bɔ mɔgɔ 3 bɔra u la cɛfarinw na silamɛw fana na mɔgɔ 3 bɔra ala ye kira ye yamaruya di sisan e ka taa ni kunbɛn karisa e ka taa ni kunbɛn karisa e ka taa ni kunbɛn 1 contre 1 mɔgɔ 3 fɔlɔ kelen silamɛ ye sebaya sɔrɔ kelen kan filanan fana ye kelen faga sabanan de sa o ye ɲɔgɔn jogi o kelen ka ɲɔgɔn jogi soit ni o kun bɛna silamɛ in faga mais a ma sa o farala ɲɔgɔn kan ka o kafirikɛ in fana faga Utuba ani a den ani a balimakɛ kafiriw cɛla silamɛw cɛla Jafar o b'a la ani a balimakɛ ninnu u ye jɔyɔrɔba kɛ mun kosɔn ka silamɛya ka sankɔrɔta ka kunkɔrɔta ka jira k'a fɔ kɛlɛ fɔlɔ cɛbɔ fɔlɔ kɛra anw de ye anw Kuresilakaw fana don maa wɛrɛ tɛ na dɛ anw Kuresilakaw minnu tun bɛ ɲɔgɔn dɔn dɛ anw kafiriw anw de bɛ bɔ ka aw silamɛw fana kunbɛn Kuresiw la parce que anw de bɛ ɲɔgɔn dɔn anw de ye cɛfarinw ye n'a datura min na kuma kuntala sunyana cɛbɔ ma taa yɔrɔ jan o y'a ye k'a fɔ n'a bɛ to cɛbɔ la kafiriw u n'a ka jama o mɔgɔ 1000 silamɛw mɔgɔ 300 ani 13 kelen bɔ la kafiriw siranna o tɛna se silamɛw na kɛlɛ nana kɛ o donna ɲɔgɔn na o donnen ɲɔgɔn na sa kɛlɛ a ganna silamɛw joli mina o ni ko mina sani kɛlɛ ka daminɛ sɛgɛn ni ɲani ni siranya kun bɛ ala nana o siranya bɔ yen ala ye san jigi ka dugukolo sabati cɛncɛnma yɔrɔ dɔ mɔgɔ sɔrɔ o ka sabati ka ɲa tuguni ala tilala ka aya jigi ka di ala kira ma k'a fɔ muminun kana siran u k'u hakili sigi ale ala ka dɛmɛ bɛ yen maa dama n'u ka limaniya jɛlen don ala ko la o jigi sɛmɛnen bɛ ala la o bɛ ala kira kɔ ko dɛmɛ b'u ye mɛlɛkɛw bɛ na u dɛmɛ o kuma fɔlen hali ni mɛlɛkɛw mana kɛnɛ kan ka kɛlɛ kɛ jigisigi kuma o fɔra donc o ye muminun dusukun fa u ye kɛlɛ kɛ ni basigi ye ka sebaya sɔrɔ kafiriw kan kɛlɛ résultat yɛrɛ nana kɛ silamɛw ye cɛ 70 u y'u faga kafiriw la ka tila ka cɛ 70 ko o jɔn minɛ ni sebaya in a jirala k'a fɔ silamɛw la min ye fagali kɛ ka caya o ye Seydina Ali ye Badara fɔ kun tɛ gansan dɛ Badara Ali Badara Sajaja o de ye Badara Ali Badara nana ni de senfɛ Badara Ali a ka cɛnya a ka cɛfarinya jansanla ye a manjamukan de nin ye silamɛw tɔw olu ye tilankɛ tɔ faga ni kɛlɛ ye résultat kɛra jumɛn ye silamɛw jigi nana da u yɛrɛ la k'a fɔ fanga b'u la kɛlɛ résultat ye mun jira limaniya de bɛ sebaya sɔrɔ jama ko tɛ ka da kan kafiriw kun ye maa 1000 silamɛw kun ye maa 300 ye ala y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ ni muminu n'a ka limaniya ka farin n'a ka limaniya selen don a ka a jigi dalen don ala la aw mɔgɔ 10 aw bɛ se ka kafiri mɔgɔ 200 a bɛ se o la o kuma na limaniya de ye fanga fɔlɔ ye ka jigi sɛmɛ ala kan ka sɔrɔ ka i yɛrɛ ka seni min bɛ ye i jigi da o kan i ka baara kɛ ala deli ala sala ka faamu ko ɲuman na amina an karamɔgɔ an bɛ ka walanda in fɔ k'a surunya waati ni a cogoya kama a laɲini ye dɔrɔn ka maaw hakili jigin nin ko in kɛra nin ko in kɛra ka bɛn sunkalo tile 17 don dɔ ma silamɛya tariku kɔnɔna la sunkalo tile 20 dun fana o bɛɛ bɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna la an y'a mɛn ko silamɛya koba wɛrɛ fana kɛra k'o ye fatuhu maka ye fatuhu maka fana kumana surunya la fatuhu maka fana kɛra cogo di a n'o fana kun cɛra cogo di alhamdulilahi rabbil alamin ni silamɛ mumin i jigi sɛmɛ ala la e bɛ fɛ ka ala ka laɲini de sabati dugukolo sanfɛ o ala ka laɲini dun tɛ dɔwɛrɛ ye adamadenya ka lafiya silamɛya ka basigi ka ɲa diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka lafiya
siga t'a la ala ka dɛmɛ bɛ na o siga t'a la a bɛ sɛgɛn min na ala bɛ n'aw bɔ a kɔnɔ a bɛ degun kɔnɔ ala bɛ n'aw bɔ a kɔnɔ fatu kɔrɔ ko dayɛlɛ maka dayɛlɛ don nka makan dɔrɔn dayɛlɛ tɛ dɛ diɲɛ bɛɛ de dayɛlɛla ni makan ye silamɛya dayɛlɛla diɲɛ dayɛlɛ ni silamɛya ka cɛrin diɲɛ kɔnɔ o dayɛlɛla ni maka dayɛlɛ ye fatu maka a sɔrɔla min fɛ alakira sallallahu alaihi wa alihi wasallam san min na a y'a ŋaniya ko a bɛ taa umra la a kɛra hijira san 6nan dɔw ko a san 7nan fatu maka yɛrɛ nana kɛ hijira san 8nan o tuma na a jirala o wagati la silamɛw ma a faamuya an bɛ se ka taa umra la wa est-ce que kafiriw bɛ sɔn alakira kɔni bɔra a bɔra n'u ye a ko an kɔni bɛna taa an bɛna taa don an bɛ an ka umra kɛ an bɛ bɔ an tɛ ka taa kɛlɛ kama kafiriw ye u ye o ma sɔn alakira ka don alakira fana a ma gɛlɛya a ko an bɛ se ka bɛnkan kɛ ni alakira kun ma bɔ bɛnkan kun bɛ sɔrɔ wa bɛnkan kun tɛ sɔrɔ sulhu hudaybiya de kɛra o bɛnkan in na bɔko fɔlɔ in na o de kɔfɛ bɛnkan min sigira o bɛnkan bɛɛ de kɛra silamɛya ka favori silamɛya ko maa o maa mana don silamɛya la a bɛ sabati silamɛya kɔnɔ ni kafiri min sɔnna ka segin ka taa kafiriw bara o fana bɛ to yen o tɛ lasegin mais ni min nana silamɛw cɛ la n'a ko k'a bɛ segin kafiriya la ko o bɛ lasegin silamɛya sɔnna o bɛɛ ma alakira sɔnna o bɛɛ ma ka d'a kan ni e nana ne kɛ bɛ bɔ e tɛ anw dɔn ye de n'o tɛ e t'i ta o o tuma e ka bɔ an cɛ la o yɛrɛ de ka di aw da ka d'an na kuma kuncɛ la surunyana fatu maka nana de résultat ka kɛ bɛnkan min siɲɛna hudaybiya la ni kafiriw ye bɛnkan bɔrɔtɔ silamɛya ye fanga sɔrɔ jama caman donna silamɛya la ni sulhu in kama n'o ye bɛnkan ye silamɛya nana fangaba sɔrɔ ko sisan sa maka ye an ta ye alakira ye stratégie sigi k'a ka service de renseignement o labɛn ka ɲɛ kibaruya kana bɔ tuguni bilen ka taa juguw bara anw ka lamalama an'an ka labɛn o kibaruya kana se o ma alakira sera maka soforo la ka maka lamini su fɛ k'a sɔrɔ kafiriw ma bɔ a kalama donc a t'a fɛ ka bon kan k'o faga mais a b'a fɛ ka taa u k'a ye fɔlɔ fanga dɔ de nana pouvoir dɔ de nana démonstration de force oui ka force jira min bɛ aw bolo sa a ye bɔ ciw bilala o kuma na Abu Sufyana a kun b'a fɛ ka boli cogo tɛ yen a ko nka sisan sa bɛnkan bɛ se ka kɛ Abu Sufyana e ka na an ka bɛnkan siɲɛ o bɛnkan ye jumɛn ye na ni min b'a fɛ ka kisi bɛ yen a fɔ bɛɛ ɲɛna ni min nana don e ka so e Abu Sufyana ka so o kisira sete ko ma ni min tora ka so ka datugu a da la o kisira sete ko ma ni min yɛrɛ y'a ka kɛlɛkɛminɛn bila ko a y'a yɛrɛ di sete k'a ma alakira b'a fɛ ka jira u la ne yɛrɛ nakun tɛ ka aw faga ni nakun de ka aw kisi wa silamɛya yɛrɛ nana o kisi in kama silamɛya nana o hinɛ de kama aw de kun tɛ ka ne ka laɲini faamuya ni a bɛ k'an kɛlɛ ne tɛ kɛlɛkɛla ye ne ma ci kɛlɛ kama ne ma ci fagali kama ne cira hinɛ de kama wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin a bɛ k'a ka cikun de jira a bɛ k'a jira u ye kɛnɛ kan walanda ye k'a sɔrɔ min ma kɛ kuma ye fatu maka kun cɛra cogo di waati n'a cogoya kama inshallah o fatu maka a cɛ kun cɛra ni yafa in de ye yafaba alakira kelen ka makan bɛɛ minɛ se tɛ mɔgɔ si ye bilen kafiriw ka fanga banna a nana a ye alikaba dayɛlɛ ka bolo kari ko bolo aw ka tile banna aw ka fanga tile banna ka da kan nkalon de tun bɛ ka da aw la aw yɛrɛ tɛ koyi nkalon de tun bɛ ka da aw la o fanga banna tiɲɛ fanga de nana laadiriya fanga de nana hinɛ fanga de nana yafa fanga de nana alakira ye bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ k'a ka cikan lase bɛɛ ma ko ale yafara bɛɛ ma u ye alakira ɲininka alakira y'u ɲininka fɔlɔ ko aw hakili ne bɛna mun kɛ aw la a ye caman kɛ ne na a ye ne gɛn ka bɔ n ka dugu la ne yɛrɛ de fa dugu don
ni mɔkɛw ka dugu don a ye ne gɛn ka bɔ a ye n tɔɲɔgɔnw faga a ye n balimaw faga a ye n somɔgɔw faga a ye embargo siri an kan k'an to kɔngɔ ni minɔgɔ la a ye nin bɛɛ kɛ n na ne aw hakili la ne bɛna mun kɛ aw la o ko akun karimun wa ibn akhin karim e ye balima ɲuman de ye maaba de ye maabaden de ye anw jigi tɛ foyi ka i ka hinɛ kɔ k'a fɔ i bɛna yafa an ma alakira ko hatɛ a bɛ n dɔn ya'rifunahum kama ya'rifuna abna'ahum o b'a dɔn nka u b'u tugu alakira ko o la aw ka bisikiya ye tiɲɛ ye idhabu fa antum tulaqa bɛɛ ka taa i ka taa yɔrɔ la bɛɛ ka taa i ka sira la aw ye maa labilalenw ye yafa kɛra aw ba fatu maka kuncɛra tan cogo na waati ni a tuga kama kuma kuncɛ kumaw la n'an ye nin walanda ninnu bɛɛ lajɛlen ka badiri walanda lajɛ an ye walanda min sɔrɔ la o kɔrɔ ko maa kana jɔn i yɛrɛ la n'i b'i ka tiɲɛ kan i kana jɔn i yɛrɛ la fatu maka fana kuncɛli sisan an bɛ walanda jumɛn sɔrɔ fatu maka kɔnɔna la inshallah o sabu ni walanda ninnu yɛrɛ laɲini ye an ka histoire lakalen kun ala ye kisa caman lakale alikuranɛ kɔnɔ a ye nabi ɲuman tɛmɛn'u ka kisaw lakali o n'u ka jamakulu ɲɛjɛ kɛlɛ min kɛra a y'o lakali a lakali kun tɛ k'a fɔ ko an ka segin o wagati kɔnɔ a lakali kun ye n'i b'a fɛ ka i ka bi dilan kunu i filila yɔrɔ jumɛn e k'o lajɛ i k'o corriger bi bɛ ɲɛ ka tɛmɛ kunu kan bi o lajɛ sini bɛ ɲɛ cogo di e ye fili min sɔrɔ i b'o corriger mɔgɔ sɔrɔ sini e kana bɛn o fili kɔnɔ histoire lakali nafa minnu sɔrɔla walanda minnu sɔrɔla an ka kan ka o de ta ka na appliquer an ka ɲɛnamaya kɔnɔ yaasa an ka ɲɛnamaya bɛ ɲɛ an ka jamanaw bɛ mara ka ɲɛ an ka diinɛ an bɛ a baara kɛ ka ɲɛ o walandaw la belebele ni événement ba fila in na o de ye ka i jigi da ala kan jamanadenw bɛɛ lajɛlen kan ka i jigi da an ka jigi da ala kan tiɲɛ don pouvoir bɛɛ ɲɛsinnen don an ma juguw ka ca gɛlɛya ka ca tiɲɛniw ka ca nka masa ala ale de bɛ se ko bɛɛ la an k'an jigi da ala kan ni ala y'a dɔn k'a fɔ ko an jigi dalen bɛ ale ala kan an bɛ wulila ka an se jira fana an bɛ se min na k'o kɛ parce que n'i ko i jigi dalen bɛ ala kan kana taa i sigi dɛ k'i bolo da i sigi ayi dɛ i bɛ wuli de ka dɔ kɛ n'i wulila ka dɔ kɛ ni ala y'a dɔn tiɲɛ na e mako b'a ka dɛmɛ na a ka dɛmɛ bɛ na parce que ala y'o de fɔ in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum n'a bɛ ala dɛmɛ a b'aw dɛmɛ k'aw sen sabati o tuma na o nafa fɔlɔ ye o ye nafa filanan o ye yafa ye adamadenw bi an funtɛni don ɲɔgɔn kɔrɔ an dimini don ɲɔgɔn kɔrɔ an ka kan ka yafa ɲɔgɔn ma sunkalo ye yafa kalo ye ala kɛra o fɔ ka gɛlɛya an ka yafa n'an yafara an mako bɛ masaba min ka yafa la ala fana bɛ yafa an ma ala sɔrɔ inshallah an ala deli ala ka yafa an bɛɛ lajɛlen i bɛ dugawu kan an bɛ baro in kucɛ o kan inshallah an bɛ dugawu kɛ jamana halisa ala ka basigi amin ya rabbal alamin an ka ɲɛmaw ala k'o fanga se amin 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 jugu ala ka hakili ɲuman d'u ma amin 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 ala ka hakili ɲuman d'u ma amin ya rabbal alamin halisa an bɛ ala deli basigi baliya ala k'a bɔ jamana kɔnɔ ala ka na ni basigi silamɛw yɛrɛ ala k'u kanbɛn silamɛ ɲɛmaw ala k'u kanbɛn ni ɲɛmaw yɛrɛ dama bɛnna a ka ca la kɔmɔgɔw bɛ bɛn an y'a ye k'a fɔ ko an ka cɛkɔrɔba sayid an ɲɛma sayid sherif usman madan haidara k'a fɔ o ye jɛ sigi kɛ ka kuma ka kibaruya di silamɛw bɛɛ ma k'a fɔ an ka bɛn an ka yafa ɲɔgɔn ma n'anw yɛrɛ dama bɛnna anw jɛlen don fɛn minnu na o ye silamɛya ye n'an y'o minɛ ni ba ye ka valeur don an na maa wɛrɛw tɛna o ɲɛ dɔn silamɛya in na o tuma na bɛn ni yafa sigi bɛ ɲɛ o de la ni aw bɛnna ka hinɛ ɲɔgɔn na ala subhanahu wa ta'ala ka hinɛ n'a ka nɛɛma bɛ na an bɛ ala deli ala ka sunkalo tɛmɛ ko ɲuman d'an ma ala k'an ka jurumu bɛɛ lajɛlen yafa ala ka bato kɛlenw minɛ ala ka jamana basigi an ye bato min kɛ ala kana kɛ foyi ye ala ka sara kɛ alijɛnɛ ye aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin min kulli dhanb innahu ghafurur rahim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin ama ɲini ala ta'ala fɛ sunkalo ba in bonya ni a barika kama ala min ye se di silamɛw ma badiri don ka sɔrɔ u jamakulu ka dɔgɔn jama fanba kan an b'a ɲini ala fɛ ala ka se di an ka jamana ma a juguw kan juguw mana caya cogo cogo an mana dɔgɔya cogo cogo ala ka se di an ka jamana ma i n'a fɔ ala ye se di
badridun silamɛya ma cogo min na wa ala ka se di silamɛya fana ma minnu bɛ silamɛya kɛlɛ la diɲɛ kɔnɔ bi ya rabi olu ka jama dɔgɔya ala ka se di u ma diɲɛ mana fara ɲɔgɔn k'u kɛlɛ cogo cogo ala ka se di silamɛw ma diɲɛ fantan ani naani fatu maka bonya n'a barika kama o min ni ala kira yafara se sɔrɔlen kɔfɛ a kelen kɔfɛ ka makan bɛɛ minɛ ka se dafalen bɛɛ sɔrɔ se bɛɛ tun b'a bolo ka taa juru sara nka a yafara ala ka yafa dusu don an kɔnɔ an yɛrɛ dama ka yafa ɲɔgɔn ma ni an yafara ɲɔgɔn ma n'an y'an tɛgɛ jan k'a ɲini ala taala fɛ siga t'a la ala bɛ yafa an bɛɛ lajɛlen ma ala ka yafa an bɛɛ lajɛlen ma sunkalo in timɛ ko ɲuman ala ka a yira an n'an bɛɛ lajɛlen k'a nɔgɔya an ye ka musakaw bɛɛ lajɛlen nɔgɔya an bɛ segin k'an karamɔgɔ fɔ yan Imam Ali Tusuge ka wale ɲuman dɔn a ka nin walanda nafama in dili la waati kuntagala ma janya nka walanda nafa bonyana kosɛbɛ an tɛ segin an tɛ ɲinɛ aw yɛrɛ fana foli la aw minnu waati bɛɛ lajɛlen na aw ka jɛmukan in makɔnɔ ni diinɛ baro tɛ fɔ aw kɔ waati si la jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an bɛ Alahu taala deli an ni aw ye ala ka sigida nataw yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.